ngo ka gouverneur fɛ n'o ye colonel major Olivier Jassana ye tako filanan in kɛnɛ ka sa a yɛrɛ k'a fɔ sumansi ɲɛnɛmaw min ye balo ɲɛnɛmaw yiriden minnu bɛ n'olu feerew n'u kisɛw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na foire in sigikun ye o ye a bɛ fɔ jɛkulu masa ko action promotion humaine n'o ye APH ye n'ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kerecɛnakaw ka diinɛ hukumu kɔnɔna fala ye ale ni diinɛ labatoliko kɔnɔna Moti diocèse o bolofara dɔ don olu de kɔni ye nin fɛɛrɛ in sigi sen kan a kɛkun ye min ye yani samiya ka don an ka sumansiw ɲini an ka sumankisɛw ɲini an ka balo ɲumanw ɲini an ka nɔgɔ n'o ye nɔgɔ hɔrɔnw ye k'olu ɲini k'olu sigi sen kan o la sa min ye Baɲangara commune ale maire ye Ablaye Kasoge foli ni tanuni a y'o ta k'o ɲɛsin APH maaw ma koyi Ignace Kasoge ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko min filɛ nin ye ko nin ye koba de ye sabula olu ka baɲumankɛtɔn n'o ye APH ye a sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min sɛnɛ bolofara min ɲɛmaa bɛ fana Baɲangara kɔnɔna na n'o ye Burema Keyita ye ale fana ye i sinsin nin ko in kan ko sɛnɛ nataw ani ni sɛnɛ minnu sigilen don sen kan sɛnɛkɛlaw ka fura dumanw k'o kɛnɛ ye nin ye an ka baba gouverneur sa n'o ye colonel major Olivier Jassana ye a ka kuma kɔnɔna na a ko ni sango ta tɛmɛnen kɔfɛ ko min yira ko bɛɛ y'o faamu zen a ye sinsin min ka wulikajɔ ni cɛsiri min ye dugudenw ye u k'u sen don nin ko in na yaasa san wɛrɛ ta o fana jaabiw ka se ka kɛ ni sango ye jaabi min di ni sumansi caman sera ka sɔrɔ fala ye n'an bɔra ye an bɛ taa san an bɛ san dugutigi fo ka san kabilatigiw an tɛ ja lajɛ fɔlɔ maa min bɔra an k'olu lajɛ fɔlɔ. Aba Ture n b'a dɔn k'a fɔ min ye Tarawelelakaw ye n'o ye dugutigilakaw ye u ye anw niyɔrɔ muguji d'i ma donc i b'an ka muguji bila ka na Sonefu fɛ an bɛ taa kunbɛn fala n'i y'o min i bɛ sa bɛɛ kɛ i ti bana sangɛmɔ ko caman de b'a kɔnɔ koyi n'i y'a mɛn sangɛmɔ a ma se ka wuli ko caman de b'a kɔnɔ n'i y'a ta ko 160 ni 26nan de ye sangaw olu fɛ yen kununko baara kɛra min ye diinɛtigiw ye batotigiw ye laadalatigiw ye bɔrɔbɛrɛditɔn maaw min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ye minisiri Mamu Dafe ale wasa don a ka kankɔrɔsigi la n'o ye Jabate ye olu ka taa kɛnɛ kan maa min bɛ sa n'o ye Mamutu Kulubali n'o ye an ka laadalafɛnw kɔlɔsibaa directeur général ye Fala ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Mamu Dafe o tɔgɔ la Amadu Jabate ni Mulayi Kulubali u y'a yira sa k'a fɔ k'olu nakun ye kana fara sangaw kan jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la yaasa u k'a dɔn k'a fɔ ko baara in a miirina n'a hakilina bɛɛ lajɛlen san toro ni karande la dɔrɔn ta tɛ koyi an bɛɛ lajɛlen t'a dɔn bi an bɛɛ t'a dɔn sini sabula Mali laadala yɔrɔba minnu talen don ka sɛbɛn Mali yɛrɛ jamana bolo min ye sangɛmɔ ale bɛ o la gouvernement y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan ta in a bilara hukumu min kɔnɔna na o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ka yiriwali ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na sangaw bɔra kabini fajirimagɛ waati ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ ka dugu fa bɛɛ lajɛlen minɛ taa ni ka segin ko ka o gɛlɛya san yɛrɛ dugu kɔnɔ sufɛ fana Fala ye u y'u bila u fila ni dɛbɛ la sangɛmɔ ale kɛnɛ kan wa n'i ye jɛgɛ min sɔrɔ yan o bɛ to k'i ka nana de ale ti feere dɛ maire yɛrɛ ye jɛgɛ kelen minɛ o Félicité Jarakɔni bon Aba bɛ nin bɛɛ la n t'a dɔn Aba bɛ fa min na nin ko in na sa anw kɔni mana taa maire filɛ nin Fala ye a ka kɔ mɔ cogo ɲɛna a tɛgɛlankolon nka jaralaka de don est ce que an bɛ nin sɔrɔ n'an y'a wele a b'a fɔ k'olu ye nin dun ka ban sangaw an b'u fo Tarawelelakaw n'o ye dugutigilakaw ye k'olu fana fo k'o waleɲuman dɔn Jibɔn n'o ye laadala ko ye min bɛ sigi an ka laadalatigiw fɛ Fala ye olu fana y'u ka laada timɛ kununko Bamakɔ Babilikɔrɔni yɔrɔ la an b'a fɔ yɔrɔ ma ko Sutadunu ja minnu taara sa bulontigi ale ni laadalamaw camanba faralen ɲɔgɔn kan min ye Yusufu Toloba ka maaw ye olu nana ɲinan Jibɔn ale kɛnɛ kan Jibɔn in kɛkun ye mun ye laada don an ka jamana kɔnɔna na nka tanuni k'o ta k'o ɲɛsin Dana Amasagu cɛbaw ma olu minnu sɔnna ka na ɲinanta ɲɛnamaya u fɛ o la sa min ye u ka ɲɛmaaw ye u ye foli tanuni ta ka kɛ Maaya Bulo Dana Amasagu k'olu minnu bolo di ɲɔgɔn ma sa yaasa ka se ka ji bɔ basigi min lafiya min bɛ se ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na cogo min na ɲinanta in k'u kɔni y'a kɛ sa yaasa bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ k'i jɔyɔrɔ bɛ faso kɔnɔna na wa bɛɛ k'i yɛrɛ di faso ma diɲɛ yɛrɛ sigili tɛ se ka ja fiyewu
ni jabaru masa ale ka laɲiniw n'ale ka batoli n'o baara hukumu kɔnɔna tɛ o y'olu fana ka miirina ye ka kɛ ni u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw ye fala ye n'an bɔra ye kunungo maison de la presse ɲɛma ale ye